Ambalma o bisimila malak cuka don kibaru kene kan bi kibara munun bambolo kada ukulo kan o de karido septembre kalo kile 15 kalabankoro polisiso mogo ulu kɔni ye tɛgɛ da bingalikɛla mɔgɔ 9 kɔni kan ko wa ko ni mɔgɔ nun kɔni kun ka baara tɛ dɔwɛrɛ ko mɔgɔ minnu kɔni mana taa wari ta bankiw kɔni kɔnɔna la ko u kun bɛ o tigiw kɔni bɛlɛnbɛlɛ fo ka taa fɔ wagati min na k'u sera ka wari kɔni minɛ o tigi la ko wagati laban nun kɔni na ko kalabankoro polisiso la ko kangarimandakɛlaw kɔni kun cayala ko mɔgɔ caman kɔni kun bɛ taa ka taa fɔ ko zon kɔni ye u ka wari minɛ u la u bɔtɔla banki kɔni kɔnɔna la ko kɔni tora ten tɔ sa fo sibirido septembre kalo tile 14 ko cɛ dɔ kɔni fɛnɛ donna banki kɔnɔna la ni ka taa a ka wari kɔni bɔ mun kɔni bɛ taa miliyɔn 3 ale kɔni nin dɔɔnin na ko zon nun kɔni de ye nin jate minɛ fo o kɔni selen ɲɛfɛ ni ka sɔrɔ ka taa o ka wari kɔni minɛ a la o kɔni ko kɛlen sa o yɔrɔnin kɔni fɛnɛ bɛɛ la o fɛnɛ y'a kunda kalabankoro polisiso mɔgɔw kɔni kan ni ka taa kuma kɔni ɲɛfu ɲɛna o kɔni kɛlen sa o polisiso mɔgɔw kɔni ye dɔ fara u ka cɛsiri kan ni ka ni maa nunu kɔni ɲini fo ka taa tɛgɛ da ko nin zo minnu kɔni filɛ nin ye ko nunu kɔni kun bɛ u ka suɲɛli wale nunu kɔni fɛnɛ bɛɛ de kɛ moto belebeleba dɔw kɔni na n'an ko olu ma ko apache ko u kun bɛ yɛlɛ o kɔni sanfɛ fila fila ko a dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la n'u ye a jateminɛ ko mɔgɔ min kɔni taara wari caman kɔni bɔ banki kɔnɔ ko u bɛ nɛgɛmisɛnnin dɔw kɔni don o ka mɔbili senkɔrɔ ko walasa cogoya min na ni o sera ɲɛfɛ o ka mɔbili kɔni bɛ se ka sɔgɔ walasa olu kɔni bɛ se k'u ka suɲɛli walew kɔni kɛ ko ni mɔgɔ minnu kɔni fɛnɛ bɛ moto de la ko u kɔni fɛnɛ bɛ yɛlɛ u ka apache belebeleba ninnu kɔni sanfɛ e kɔni mana yɔrɔ janya k'a fɔ ko wari bɛ se ka minɛ la u bɛ sɔrɔ k'e gun u ni ɲɔgɔn cɛ ka wari kɔni minɛ ka taga ni o ye polisiw kɔni de y'u ka sɛgɛsɛgɛliw boloda ni ka taa tɛgɛ da ni mɔgɔ 9 ninnu kɔni kan sokɔrɔji bar dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko oasis olu kɔni ye ni mɔgɔ ninnu kɔni minɛ yen nɔ ka taa sɔrɔ u kɔni kun ye wari min suɲɛ sibirido ko miliyɔn 3 ni dɔɔni ka taa sɔrɔ o wari kɔni bɛ u kunna ale ni u ka baarakɛminɛn dɔw wɛrɛw fɛnɛ ale ni mɔgɔ dɔw kɔni fɛnɛ ka sɛbɛnw kun b'u kunna i n'a fɔ carte amo ale ni bazin riche dɔw ni maa ninnu kɔni kun bɛ kalabankoro polisiso mɔgɔw kɔni ka bolo kan ni olu kɔni tilala u la olu n'u ka koɲa di kiribulon tigilamɔgɔw ma kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye tarata don septembre kalo tile 17 duwanzankaw olu kɔni bɔra ka tagamaba kɛ ka u ka nisɔngoya kɔni yɛrɛ ko sabula mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ fɛ ka dana ambasagu ni o kɔni ye donso jɛkulu dɔ ye ka olu kɔni ka kɛlɛkɛminɛw minɛ u la nin taamakɛla ninnu kɔni ka taama bɔra toguna ni ka u kunda cercle kɔni préfecture kan ni o ye douanzan préfecture ye nin taamakɛla ninnu kɔni ka fɔla ko mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ fɛ ka dana ambasagu kɔni ka kɛlɛkɛminɛw kɔni minɛ u la ko a bɛnnen tɛ olu ma ko sabula ko dana ambasagu ko o kɔni de ye lakanalikɛla ye mun kɔni ka surun olu la ka tɛmɛ mali finitigiw kan ko n'a fɔra ko kana olu ka kɛlɛkɛminɛw kɔni minɛ u la ko o kɔni ma bɛn olu ma ko ni mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma ɲɛ o kɔ ko u ka finitigiw kɔni bila ka taa olu kɔni ka laminiw na ko walasa cogoya min na olu kɔni hakili bɛ se ka sigi ko wa fɛnɛ ko mali finitigiw kɔni bɛ waleya min kɔni fɛnɛ kɛ k'olu kɛlen bɛ k'o kɔn kosɛbɛ ko ni o ye ko ka to ka mugujugu kɔni bila ka jigin dana ambasagu o kɔni dagayɔrɔw kan hakilila jiginna duwanzankaw olu kɔni ma kɛ a ma fɔlɔ ye minnu kɔni tagamala walasa dana ambasagu o kɔni ka kɛlɛkɛminɛw kana se kana minɛ a la sabula o kɛla ka sɔrɔ bajankarakaw olu kɔni fɛnɛ tagamala bamakɔkaw olu kɔni fɛnɛ kun tagamala ale ni korokaw ko wa nin tagamakɛla ninnu kɔni bɛɛ de dakɔnɔ kuma kɔni ye kelen ko dana ambasagu a kɔni ka kɛlɛkɛminɛw kɔni kana minɛ a la ko sabula a bɛ olu lakana kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye kunu araba don septembre kalo tile 18 lafiyabugukaw olu kɔni bɔra ni ka taa lafiyabugu ɲamantonba o kɔni siraw tigɛ nin sigida mɔgɔ ninnu kɔni ka fɔla ko ɲaman ninnu kɔni a degunba de bɛ olu kan o tuma dɔw la ɲaman kɔni bɛ kɛ ka ɲaman bɔyɔrɔ in fa fo gudɔrɔn yɛrɛ kɔni fɛnɛ sanfɛla o kɔni bɛ fa ɲaman na ko wa fɛnɛ ko ni san nana ko ɲaman kɔni bɛ jigin fo ka taa don mɔgɔw ka dukɔnɔla la ale ni jinɔgɔw kɔni fɛnɛ ko dutigi dɔw kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu kɔni labanna n'u ka u ka du kɔni feere ko sabula a yirala k'a fɔ ko ɲaman kɔni kɔlɔlɔ ye banaw kɔni bila olu kɔni n'u ka dukɔnɔmɔgɔw kɔni bɛɛ la wa yɔrɔ in kɔni a feerekɛlaw ale ni mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ hali bi olu kɔni fɛnɛ bɛɛ bɛ k'a fɔ ko a bɛ ka bana kɔni lase olu ma olu kɔni ye ɲamanbɔnyɔrɔ in kɔni tigɛ o ko kɔni sababuyala mɔgɔ minnu kɔni mago ɲɛci bɛ o sira ninnu kan olu jiginna ni kare kɔnɔlaw kɔni fɛnɛ ye ko wa fɛnɛ ɲaman wotorotigiw olu kɔni fɛnɛ jɔlen bɛ ni ɲaman wotorow ye olu kɔni fɛnɛ t'a dɔn u bɛna a kɛ yɔrɔ min na
ni jamana nun kɔni ka fɔla ko a mɛla ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye layidu ta k'a fɔ ko numbugu la ko ɲama nun kɔni bɛɛ bɛna cɛ ko ka ta kɛ yen nɔ ko mɛ ko olu kɔni sigilen don hali bi ko kɔni lajɛ ko o tɛ ka se ka kɛ ko ni y'a ta ka lajɛ ko ni ɲamantɔ in kɔni ko a bɛ kaburudon ne kɛrɛfɛ ko ga hali tuma dɔw la ni mɔgɔw kɔni nana u ka suturali la kaburudon ninnu kɔni na ko u tɛ sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ ko sabula ko ɲama kɔni bɛ sira bɛɛ minɛ olu la ko olu kɔni tɛna u sigi tuguni ka o ko lajɛ ko ni kɔni ye sira in kɔni tigɛlen olu fɛ ko fo ka taa fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kan bɔ la ko wa fɛnɛ ko ɲama tɛna bɔ yen nɔ kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ye ko tali kura kɔni fɛnɛ bɛna kɛ tuguni Mali finitigiw fɛ ko n'i y'a ta ka lajɛ ko wagati laban in kɔni na ko Mali finitigiw kɔni kun ka tali dɔ kɛla ni o jaabiw kɔni bɔla septembre kalo tile 6 ko ga kɔni yɛrɛla k'a fɔ ko maa minnu kɔni sɔrɔla o la ko o kɔni hakɛya ma laɲinilen bɔ ko sabula ko marabolo dɔw kɔni na ko maa caman kɔni ma se ka sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na o kɔni kɛla sababu ye ni finitigi ɲɛmɔgɔ kɔni filɛ ka tali kura kɔni boloda ni o sɛbɛn kɔni bilali bɛ daminɛ tɛnɛndo septembre kalo 23 ka taa bila octobre kalo tile 9 kɔni na ko tali tɛmɛnen ninnu kɔni na ko mɔgɔw kɔni tun bɛ ka taa u ka sɛbɛnw kɔni bila yɔrɔ min na ko u bɛ se ka segin ka taa sɛbɛnw bila o yɔrɔ kofɔlen kelen ninnu kɔni fɛnɛ la an balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ